foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma bi i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ yen n'o tun kɛra jɛkulu ye k'a jira k'a fɔ ko recrutement min kɛra fɛn min bɛ tali kɛ fini donni kan n'o bɛ tali kɛ police kunda protection civile kunda gendarmerie kunda i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu nisɔngoyara o jaabiw la olu tun ye wulikajɔ dɔ boloda sɔgɔmada in na i b'a k'a fɔ wulikajɔ in a sɛbɛkɔrɔ réprimé kosɛbɛ par les forces de sécurité walasa ka se ka masala o kan maa dɔ bɛ an bolokɔrɔ ni ale yɛrɛ ye tɔn in maa ye a bɛna seereya kan ye sɔgɔmada in na kɛra cogo min na n balimakɛ ni sɔgɔma aba ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ e bɛ se ka i ko fɔ an filɛbagaw ye ne tɔgɔ Ousmane Traoré ne tun ye candidat ye recrutement 2021-22 concours la polisi la bon ala y'a kɛ sɔgɔmada in na an wulila ka fara ɲɔgɔn kan n ko an bɛ bɔ ka taa famaw kama an bɛ taa an ka nisɔngoya yira u la nka sani an ka se o yɔrɔ bɛɛ ma Ousmane awɔ est-ce que an bɛ se ka segin an kɔ i ka se ka aw ka jɛkulu yɛrɛ ɲɛfɔ an filɛbagaw ye mun nana ni jɛkulu in sigili ye wa jɛkulu in sigili sababu bɔra concours minnu kɛra waati laban in kɔnɔna na a yera k'a fɔ concours ninnu latigɛ cogo ma ɲɛ a tacogo ma ɲɛ concours ninnu i n'a fɔ jumɛn polisi b'a la sapeur pompier b'a la gendarmerie b'a la garde nationale b'a la corps bɛɛ de don o hukumu kɔnɔna na concours tacogo ma ɲɛ donc jaabiw bɔcogo ma kɛ mɔgɔw sagoya ye o hukumu kɔnɔna de la jɛkulu in sigira ka o kɔnɔna na parce que maa minnu filɛ organisation min filɛ nin bi collectif min filɛ nin ye bi a yera k'a fɔ bin kɛra anw kan donc an minnu binna ka bɔ a la jaabi laban ninnu na anw de farala ɲɔgɔn kan donc ka collectif sigi o de nana n'a hakilina ye awɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko sɔgɔmada na wulikajɔ dɔ tun bɛ aw bolo mais sani sɔgɔmada yɛrɛ cɛ wulikajɔ minnu bɛ yen n'a y'olu kɛ i bɛ se ka i da tun ka dɔ fɔ an ɲɛna aw tun ye minnu kɛ ka sɔrɔ ka kɔn sɔgɔmada na ɲɛ wa effectivement an ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ kun fɔlɔ kɛra an bɔra an taara Kati mais o ma kɛ bi c'est fait il y a 3 semaines de cela an wulila an taara Kati ka taa mun na Kati an taara Kati an taara an bɛ taa ministre sécurité voir ministre sécurité ale bɛ Kati de quoi a bɛ Kati de a ka famille bɛ Kati donc an wulila an ko an bɛ taa voir ka taa an ka nisɔngoya yira a la nisɔngoya nin famaw kana ɲinɛ k'a fɔ nisɔngoya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est à dire baara min fɔkan filɛ nin ye ni o ye cɛbɔ ye a kanu de b'an na o de la an wulila k'an ka nisɔngoya yira donc an wulila ka taa an bɛ se u ma ka ɲɛfɔli k'u ye an hami ye fɛn min ye jamana ko don o ye Mali ka taa ɲɛ de ye donc maliden bɛɛ ka kan sariya ni kɛwale la donc o hukumu de y'a kɛ ni an sera yen nɔ bi o don na ka taa ɲɛfɔli kɛ n'an bɛ taa mais ala y'a kɛ an n'a ma ɲɔgɔn ye mais aw sera f'a fɛ yen nɔ wa an taara n'a bamuso ye ɲɔgɔn ye ani a balimaw an y'olu sɔrɔ yen mais an m'a yɛrɛ sɔrɔ yen a don kama a tun b'a kalama k'aw bɛ ka na wa bon ala k'o tiɲɛ n tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que an n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn na sɔrɔ mais an kɔni kun taara n'an kun sera k'a ye parce que n'an kun sera k'a ye donc an b'an ka ɲɛfɔliw k'a ye hami min b'an na bi n'o ye jamana ko ye an bɛ fɛ ka taga o ɲɛfɔ a ye n'u bɛ se ka dɛmɛ min kɛ u k'an dɛmɛ ni o système ye an ye wulikajɔ kɛ ka se maaba wɛrɛ caman ma mais o bɛɛ la ɲɛ ma fɔ an ye kan ma fɔ an ye an ma kibaruya sɔrɔ bon an ni minnu bɛ kɔnda in na ni olu donna kɔsa in na olu bɛ kɔni bɛ ɲini ka kalo 1 sɔrɔ fɛrɛ t'a jɛ o la tuguni donc n'an ka taa sigi ten an k'a fɔ bon ninnu donna an n'o bɛɛ de tun ye concours in kɛbaga ye mais jaabi min bɔra nin ye bon a ma se n ka don o fɛn bɛɛ kɔnɔ mais ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a kalama jaabi in bɔra bɔcogo min na donc o hukumu kɔnɔna na anw fana y'a laɲini an b'a fɔ ministre ye enquête dayɛlɛ c'est vrai an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn mais enquête in an bɛ don min na komi bi a nafa tɛ se anw ma min nafa bɛ se anw ma bi o ye ka additif de bɔ
wala sa bi se ka fara jama kan tugu mina bara nigi be anw na naw be kenema naw ngora la anw bi se ka sababu sɔrɔ tugu mina ka taa an tiɲɔgɔnw réunion formation kɛ yɔrɔ la i bɛ hakɛ to min yɔrɔnin fɔ famaw ka faamu français la nous sollicitons et nous demandons aux plus hautes autorités de ce pays que nous servons tous de leur dire que nous voulons apporter notre pierre à l'édifice. Quelle est notre vocation? Donc, u ko yɔrɔ faamu k'a fɔ jamana juguya t'anw kɔnɔ anw bɛɛ de wulila ka kɛlɛ kɛ pour que jamana in taabolo ka se ka falen. Mais n'a fɔra ko taabolo falenni kɛlɛ laɲini kɛra ko minnu kama anw bɛ ka olu ye hali bi baaraw taabolo la o bɛ ka anw jigila misɛnya. Donc an ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ bi sɔgɔmada in na an bɔra ka ɲɔgɔn lajɛ ko an bɛ kuruma wɔrɔnfan na wa an bɛ taa ministre de la sécurité Jabala fan fɛ n'o ye 14e arrondissement yɔrɔ ye wa an bɛ taa ka taa an ka nisɔngoya yira la ka dili kɛ k'a yiru famaw la u ka hinɛ anw ye u denw n'u dɔgɔninw de ye baara in kanu bɛ de y'anw se yan nɔ n'o tɛ ko ka ca n'i y'a ye an bɛ ka wuli bi k'an cɛsiri baara in nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ a kanu de don an b'a fɔ minnu donna u doncogo ma ɲɛ an b'a fɔ an minnu bɛ kɛnɛma yan an tocogo ma ɲɛ mais an b'o de k'u ka dayɛlɛli ka anw ye u ka hinɛ an na k'i kɔfilɛ an na ka bɔda di anw fɛ ma walasa anw ka se ka aditifu ka se ka bɔ anw ka se ka taa fara an dɔgɔninw na an balimaw kan centre kɔnɔ donc o de kun y'an ka laɲini ye an bɔra n'o hakilina de ala y'a kɛ a taara 14e yɔrɔ la bon responsable fila bɔra yen cɛ musokɔrɔba kelen ani musokɔrɔba ala k'o tiɲɛ t'u tɔgɔ dɔn u bɔra ka na k'an wele ka taa n'an ye fɔ 14e kɔfɛ fo carré dɔ kɔnɔ kɔfɛ yen polisiw de don wa tenue b'u la wa bon polisiw don mais u tun bɛ civil la polisiw don mais u tun bɛ civil la donc u bɔra ka taa n'an ye yen k'u bɛna kuma dɔw ɲɛfɔ an ɲɛna an taara ala y'a kɛ u ko an ma an ka sabali nin tɛ laɲini kɛcogo ye revendication kɛcogo tɛ nin ye autorisation t'an bolo ka marcher an m'a fɔ an bɛ ka autorisation ta ka marcher an nana hadamadenya hukumu kɔnɔ ani aw denw n'aw dɔgɔninw ni o de ye anw ye an wulila o hukumu de kɔnɔna na ka na n ko an bɛ na a ɲɛfɔ aw ɲɛna ka aw deli jamana in bɛ cogo min na bi an bɛɛ b'a dɔn a sɛgɛnnen don donc jamana jɔ la ni anw fana seko ye min ye pour que ka se k'o kɛ jamana jɔli la anw fana bɛ wuli k'o de ɲɛɲini sinon a tɛ i n'a fɔ k'a fɔ minnu bɛ yen bi jamana in ɲɛmɔgɔya la ala y'a d'u ma anw b'u kɔ u juguya t'an na u foyi t'an na anw yɛrɛ b'u soutenir mais anw bɔda de ɲinina min bɛ se ka kɛ sababu ye anw fana bɛ se ka sɔrɔ jamana kura y'i jɔli sira kan donc an bɛ taa ka taa o de ɲɛf'u ye o ninnu de bɔra o kɔnɔ donc a ye a fɔ an ɲɛna ko a ma ture donc k'an ka yɛrɛkɛ bon an bɔra an wulila ka devoir centrale nin kan min bɛ tɛmɛ BNDA dayɔrɔ fɛ donc an nana tɛmɛ BNDA da kan premier carré min dalen b'o kan an y'a essayer ka fara o fɛ an bɛ taa polisi direction na an bɛ taa ka taa an ka delilikanw fɔ yen fana aw m'aw sen la wa mɛ moto la an kun b'an sen de la an kun bɛ sira kɛrɛfɛ an sen na aw bɛ taa maa joli la à peu près bon an bɛ taa maa 60 ni dɔɔnin jate la donc an bɔra an sen na ka donc premier carré min dalen bɛ n'i tɛmɛna direction bɛ se kɔnɔ n'i tɛmɛn'o kan donc premier carré min dalen b'o kan an nana k'an bɛ fara o fɛ ka taa polisi direction na ka taa an ka delilikanw ni an ka dusumakasi an ye wuli dɔw munumunu na ɲɛfɛ carré fɛ ka bɔ sefaw kɛrɛfɛ ka na an kunbɛn sira la donc u sina ka gaji ci anw taatɔ la ten donc gaji cira mobili bisi wɛrɛw tun bɛ kɔfɛ u y'a essayer ka mɔgɔw encercler donc u ye gajiw ci an na dɔw banana dɔw sen banana mɔgɔw yɛrɛkɛra donc u ye mɔgɔ caman minɛ an ka mɔgɔw la an bɛ yɔrɔnin min komi sisan olu yɛrɛ b'u bolo 14e arrondissement kɔnɔ maa min minɛna a bɛ taa fɔ maa 10 ni dɔɔnin na donc olu b'u bolo 14e arrondissement
donc bi boli kɛra nin cogoya nin de la mais mamu nara kala ka o kibara sɔrɔ a bɛ cogo min na an ma taa ka taa a lajɛ o bɛ cogo min na yen nɔ wa bon an bɛ waatini min na i komi sisan an ma u kibaruya sɔrɔ fɔlɔ sabula e bɛ maa saba dɔ u la ne bɛ k'u wele u ka telefɔni tɛ ka don ne yɛrɛ y'a laɲini ni di ɲɔgɔn tɔw minnu fɛ minnu bɛ kɔfɛ u kana an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa famaw deli an ma bɔ kɛlɛ kama an ma bɔ tiɲɛni kama an bɔra de k'a fɔ ko an bɛna an ka hakɛw ye je pense que o ye droit dɔ ye jamana in kɔnɔ donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ famaw deli an tɔw minnu minɛlen b'u bolo u k'a lajɛ ka ɲɛ anw ma ka anw bila jamana kanu de y'an bɛɛ se nin ma n'o jamana kanu kelen bɛ olu la u ka hinɛ anw na k'o da di anw ma awɔ i ka kuma bɛ se ka jumɛn ye voilà ne ka kumakuncɛ kuma bɛ lase jamana ɲɛmɔgɔw ma principalement an b'a ɲɛsin président de la république ma n'o ye son excellence Assimi Goïta k'a yira la k'a fɔ jamana in ka kan an bɛɛ de la transition an b'a dɛmɛ wa an b'a soutenir fo ka taa fɔ ko waati min kɛra anw de sɔnna yɛlɛma ma wa anw bɛ to yɛlɛma kɔfɛ mais ni yɛlɛma bɛ kɛ a ka kɛ jɛlenya kan a kana kɛ bingani ye fantanw kan ni fantanw bɛ wulila u ka hakɛ nɔfɛ u k'a lajɛ u ka sabali u k'i kɔfilɛ ka fantanw ka hakɛ lajɛ ne hakili la o ye président yɛrɛ ka kumakan dɔ ye donc bi yɔrɔ la n bɛ fama bɛɛ deli k'a yir'u la k'a fɔ an bolo fila jannen bɛ sanfɛ ka ala wele k'o kɛ u k'a lajɛ anw ma dɔwɛrɛ ɲini dɛ an ko de k'u ka hinɛ anw na ka lisi aditifu anw fantanw ye walasa anw ka se ka taa an ka sɔrɔ jamana kura in jɔli an ka sɔrɔ a gabakurun fɔlɔ dali la o de kun ye kumakuncɛ kuma ye ne bolo k'a d'i ma. Ayiwa Usumana an b'i fo kosɛbɛ. Foli diyara n ye. An bɛ se ka min fɔ an filɛbagaw ye nin waati in na o de ye k'a fɔ ko recalé ko in nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin tɛ a siɲɛ filanan yɛrɛ fana ye recrutement kɛ o kɛ i b'a ye k'a fɔ ko maaw bɛ sɔrɔ maa minnu bɛ bɔ k'a fɔ ko olu ma nisɔndiya ni jaabi minnu bɔra k'u ma nisɔndiya ni a ye o de b'a to an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma à notre tour aussi k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la a bɛ insécurité gɛlɛya de kɔnɔna la basigibala de bɛ an fɛ Mali kɔnɔna la an mago bɛ cɛw de la an mago bɛ muso de la jamana in kanu bɛ minnu na minnu pɛrɛnnen don k'u yɛrɛ di walasa ka se ka jamana in dɛmɛ ka jamana in lakana ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ Mali mago bɛ o de la bi armée dɔrɔn tɛ paramilitaire dɔrɔn tɛ fonction dɔrɔn tɛ Mali mago bɛ bi Mali kanu bɛ minnu na olu ka se ka don caw la ca minnu bɛ se ka to ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la transition man kan tɛ ka dabɔ yuruguyurugu kama baara ɲini kɔnɔna la finitigi kunda parce que l'armée monte en puissance o ka di maliden bɛɛ ye o b'an bɛɛ dɛmɛ kosɛbɛ n'an ka finitigilakaw bɛ ka yɛlɛ mais encore faudrait-il que minɛnw n'an bɛ miliyari don a la k'a san walasa ka se ka na an ka jamana kumabɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la o minɛnw bɛ ta ka kalifa maa dɔw de la fo o maaw olu tacogo ka ɲa a ka kɛ maaw ye jamana kanu bɛ mɔgɔ minnu na a ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ condition fɛnɛ kɔnɔna la olu de bɛ se ka ɲɔgɔn dafa n'i ye minɛn san ka n'a di maaw ma maa minnu na bɛnnen don déjà jamana bɔla dingɛ kɔnɔ o la u bɛ se ka ɲɔgɔn dafa maintenant k'an ka jamana k'a sankɔrɔta k'an bɔ ni degun in kɔnɔna la halisa an bɛ wele la kuraya jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a ye k'a fɔ ko nin recrutement ko in na an yɛrɛ ni maa caman kumara maa caman ko recrutement min bɛ kɛ a mɛnna olu ma hali da ka miiri n'a ye k'a fɔ k'u b'u ka dossier déposer a la nka malikura olu y'a fɔ k'a mɛn olu dara la k'a fɔ ko tiɲɛ don o de y'a to olu fana taara k'u ka dossier déposer k'a yira ko malikura ko min don bɛɛ bɛna ta n'i ka dɔnniya ye bɛɛ bɛna ta n'i ka seko ye fini na notamment polisi ni protection civile ni gendarmerie fo ka taa se garde nationale ma bɛɛ bɛna ta ni o ye u turu ka papiers déposer k'a jigiya k'a fɔ k'u bɛ se ka baara sɔrɔ fantanw bɛ se ka baara sɔrɔ n'a sɔrɔ n'a dɔnniya b'i la fantanw bɛ se ka baara sɔrɔ n'a sɔrɔ n'a galabu b'i la u caman nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ la recrutement in ani Mali kɔrɔ man jan ɲɔgɔn na o de bɛ ka na ni furufuru caman ye jamana kɔnɔna la an ka ɲɛfɔ jamana transition ɲɛmɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko nin tɛ kunbɔ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye transition mago tɛ furufurula nin waati in na transition mago tɛ yuruguyurugula nin waati in na baara ɲini sira kɔnɔna la nin kun ye an ka dakuruɲɛ fila ye k'a ɲɛsin an ka autorité ɲɛmɔgɔw ma en même temps k'a fɔ maa minnu fana bɛ taa ka taa baara ninnu ɲini baara ninnu bɛ taa ɲini u k'a ɲini jɛlenya kɔnɔna la o la hali ni namara kɛra la u bɛ se k'a revendiquer tuguni jɛlenya kɔnɔna la